basketi sanfɛ cɛliw bunagun kan diɲɛ kurukara ɲɔgɔn kunbɛba coupe du monde ko don o tako tani wɔɔrɔnan min bɛ basketi tana musomaniw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 19 kan o ɲina san 2025 tirage au sort kɛra kunnasini tarata février kalo in tile 4 san 2025 in na mali musomaniw farafina ŋanaw ko don olu bɛ groupe C kɔnɔ ka fara Brésil kan Australie ani Faransi. Groupe tɔw olu jamanaw filɛ. Groupe A kɔnɔ États-Unis, Israël, Hongrie ani Corée. Groupe B kɔnɔ Nigeria, Portugal, Canada ani Chine. Groupe D kɔnɔ Espagne, Tchèque, Jatigi, Japon ani Argentine. Ɲɔgɔn kunbɛba in yɛrɛ n'o ye diɲɛ kurukara basketi tana musomaniw ta in ye a bɛ tan Tchèque k'a daminɛ juillet kalo nata tile 12 ka kuncɛ a tile 20 san 2025 in na. Mali musomaniw farafina ŋanaw bena fɛrɛ bɛ sigi sen kan k'u se yira hali n'a y'a sɔrɔ u ka grupu ma nɔgɔn nka farafina ŋanaya o tɔgɔ tɛ gansan ye. Nin bena kɛ Mali siɲɛ 11nan de ye kɛnɛba in kan farafina jamana si ma jɔyɔrɔ min sɔrɔ fɔlɔ. Ka fara o kan basketi kunda halisa min ye Mali cɛmaniw ye olu minnu fana ye farafina ŋanaw ye minnu si ma tɛmɛ san 19 kan olu ka diɲɛ kurukara ɲɔgɔn kunbɛba bɛ tan ɲina san 2025 in na. O ɲɔgɔn kunbɛba n'o ye coupe du monde ye o bɛ daminɛ juin kalo nata tile 28 ka kuncɛ juillet kalo nata tile 6 san 2025 in na. A bɛ tan Lausanne Suisse jamana kan. Mali bɛ groupe A kɔnɔ ka fara Argentine kan Serbie ani Nouvelle-Zélande. Groupe B kɔnɔ Chine, Slovénie, Allemagne ani Canada. Groupe C kɔnɔ Jordanie, Suisse, Jatigi, Israël, République dominicaine. Groupe D kɔnɔ Cameroun, États-Unis, Australie ani Faransi. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ. Siaka Traoré Kala Selido.